aw minnu b'an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Facebook YouTube an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman k'a fɔ aw bisimila ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan jɛmukan min ni a bɛ wuli ka se an ka dɔnkilidalaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya zikiridalaw ma ka se ka masala u ye u yɛrɛ ka dɔnkiliw o kan ka taa se lahalaya min b'o kan wagati min na an bɛ masala olu kan o de kama bi an bɛ sira koro megitana Prince ale fɛ yen nɔ sɔni an bɛna yira aw la sisan n'i y'a ta k'a lajɛ a donna dɔnkilida la a tɛmɛna parcours caman fɛ a ye dɔnkiliw da a bɛ wagati caman bɔ a ye mɔgɔ caman kala dɔnkili la kɛrɛnkɛrɛnnenya zikiriw la bi a kɔni a bɛ komi a taabolo bɛ fila la a bɛ ka zikiri da a bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya taa an ka artisiw fana nɔfɛ an b'an da don a bɛɛ lajɛlen na cogoya min na nka yanni an ka nin babu in bɛ dayɛlɛ aw ye aw minnu bɛ jamana kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi Daramɛ bɛ yen nɔ an b'a fo kosɛbɛ k'a waliɲuman dɔn an dɛmɛbagaba don an b'a fo kosɛbɛ k'a waliɲuman dɔn an bɛ taa Abijankaw ye groupe kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛmukan in tɔgɔ la ni o ye zikiri yelen numéro 2 an b'o Abijankaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fana bɛ groupe sanfɛ i bɛ Abijan i bɛ jamana wɛrɛ la Sénégal ka taa se Mauritanie Gabon an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn n'an y'o fo an bɛ na an yɛrɛ fana ka jamana kɔnɔ ni o ye ba Maliba ye an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo Bamakɔ b'o la Sikaso Kucala Seku ka taa se Gao an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ Mɔtikaw fana kɔ an b'u fo k'u waliɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn b'an wele o yɔrɔ i ka da la k'i ka foli bɛ yan an ye tɔgɔ fɔ an b'i tɔgɔ fɔ i ka foli bɛ an bolokɔrɔ yan an b'a fɔ aw ye aw bisimila sanga ani wagati bɛɛ aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye zikiri yelen ale bɛ sigi Numpeso TV ale sanfɛ Numpeso TV ale bɛ information ka taa se an ka seko ni dɔnko ma ka se ka o walankata cogoya min na bɛɛ ka se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na bi ne tɔgɔ ye Dawuda n jamu ye Sangare bi an bɛ Prince ale fɛ yen Prince ale yɛrɛ ye jɔn ye a bangena min a y'a ka denmisɛnninya kɛ min an bɛna an da don o bɛɛ lajɛlen sa karamɔgɔ salamu alaikum waalaikum salam wa rahmatullah nba Prince Momo Kane a bɛ cogo di ça va bien baasi t'i la alhamdulillah an nana e fɛ bi ka se ka masala e fɛ n'est-ce pas i labɛnna ka n ka ɲininkaliw bɛ jaabi a bɛɛ lajɛlen d'accord an bɛ kari directement an ka jɛmukan kɔnɔ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i tɔgɔ sɛbɛ ye jumɛn ye i bangena min n tɔgɔ sɛbɛ ye Mohamed Kane n bangela Côte d'Ivoire ka mɔɔw kɛ d'accord ayiwa Mohamed Kane i bɔra k'a fɔ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i si bɛ san joli bon si kan ka sɔrɔ san 29 ni 30 kɔnɔna san i bɔra jɔn na n bɔra Sata Sise la ka bɔ Segu Kane la n baw ka ca d'accord an bɛ fɛ k'a dɔn i ye furu kɛ n ye furu kɛ den joli b'i fɛ den kelen bɛ n bolo muso kelen filanan bɛ sen na d'accord d'accord an bɛ fɛ k'a dɔn i ye kalan kɛ n ye kalan n ye dɔɔnin kɛ kalan na école walima n ye arabu kalan d'accord kuranɛ kalan i danna min bon n ma caman kɛ o la parce que kan t'o la accident dɔ nana n sɔrɔ o kɛra o tiɲɛ sababu ye d'accord donc accident de y'i sɔrɔ o de ye kalanko jɔ sira la an bɛ fɛ k'a dɔn accident y'i sɔrɔ cogo di bon n cira sugu la de n cilen sugu la o tun bɛ ka doni jigin ka bɔ mɔbiliw kunna bon doni in binna n kan n jigin cogo ma ɲɛ n sen kan donc sen karila o kɛra kalan retardeli ye d'accord an bɛ fɛ k'a dɔn Mohamed y'a ka denmisɛnninya yɛrɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ne ye n ka denmisɛnninya bɛɛ lajɛlen kɛ Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daloa n ye n ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛ parce que ne wolola village dɔ de la n tile 40 nana Daloa donc n mɔna ye sisan ka n ka diɲɛnatigɛ kow bɛɛ kɛ ayiwa an y'a ye bi i bɛ Mali la sani an ka taa i ka dɔnkiliw la i ka denmisɛnninya kɛ Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya quartier min bɛ yen ni o ye Daloa ye an bɛ fɛ k'a dɔn danfara jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ bon danfara min bɛ yen adamaden diɲɛnatigɛ ye lakɔlɔsili de e mɔna yɔrɔ min na i b'o tabiya dɔn ani n'i nana yɔrɔ min na ka wagati kɛ i fana b'o tabiya dɔn bon actuellement alhamdulillah Mali la a ka fisa Mali la kosɛbɛ ka tɛmɛ an tun bɛ yɔrɔ min kan voilà d'accord kosɛbɛ ayiwa Mohamed an bɛ na i ka dɔnkili la sisan an bɛ fɛ k'a dɔn Mohamed yɛrɛ ye dɔnkili lasɔrɔ cogo di parce que an ye i ka dɔnkili ye genre fila de c'est vrai bon dɔnkili genre ka ca o bɛ sɔrɔ dɔnkili kalanyɔrɔ de fɛ Ivoirien ka dɔnkili dacogo ani Malien ka dɔnkili dacogo tɛ kelen bon anw ye dɔnkili kalan cogo min na n bɛ se k'a fɔ an ye dɔnkili kalan cogo min na an m'a kalan ni zikiri ye mɔgɔw i bɛ zikiri kanu ka don a la i n'a fɔ i bɛ dɔnkili wɛrɛw kanu ka don u la cogo min bon an tɛ se k'a fɔ k'an y'a daminɛ zikiri la ka b'o la ka dɔ wɛrɛ kɛ ayi an m'a daminɛ zikiri yɛrɛ la voilà anw ye musiki daminɛ ni genre min ye sans limite d'accord ni ye ziiri ye ni b'a nana
anw b'a a caman kɛ. A b'a bɛɛ kɛ dɔnkili don. Bon ne ka dɔnkili baselen don diɲɛlatigɛ cogow kan. Tuma dɔw la i bɛ kuma fɔ min bɛ mɔgɔw ladi. Tuma dɔw la i bɛ kuma fɔ min bɛ courage don mɔgɔw la. Bon dɔnkili ɲuman ni ladili b'a la mɔgɔw b'a kɛ zikiri de. Ya mɔgɔw b'a kɛ zikiri de. D'accord. Sinon an bɛ dɔnkili genre min k'a ka ca. Mais an bɛ se ka ɲininkali kɛ dɔɔni. An ko i donna dɔnkili la cogoya jumɛn? N don cogo la bon ne wulila denmisɛnya kɔnɔ. N kun bɛ duguma kalan na. Bon chaque mercredi matin an kun bɛ dɔnkili da classe kɔnɔ. Araba o araba sɔgɔma an bɛ dɔnkili da classe kɔnɔ. N'an bɔra o la an tɛna araba wula fɛ an tɛna alamisa. Bon o dɔnkili in kɔnɔ ne kun bɛ sigi ka mɔgɔw lamɛn. N'u ye dɔnkili da ne b'u lamɛn wa a nana diya ne ye. Bon o fana kun b'an bila gɛrɛbuya la. N'o y'an bila gɛrɛbuya la mɔgɔw ye min da ne bɛ t'o de da ka taa ɲini. Donc au fur et à mesure qu'il y a un peu voilà bon ko i donna ne na tan. D'accord. Mais an bɛ fɛ k'a dɔn i y'i don cogo fɔ sisan. Est-ce que e gɛrɛla mɔgɔ wɛrɛ la ka dɔnkili kalan o tigi bolo wa? Si parce que k'an to Ivoire dɔ kun y'an ɲɛma ale kun bɛ dugu in bɛɛ de kan. Parce que bɛɛ kun b'ale dɔn ni zikirida ye. Ne nana tugu ale la mais an tɛ genre kelen kɛ. An tɛ genre kelen kɛ ale bɛ Ivoirien dɔnkili qualité dɔ de da. D'accord. Awɔ bon ne ma s'o la. Ne ma s'o la mais ne kun b'a kɔ quand même. I ɲɛmɔgɔ a tɔgɔ ye Abu Savane. D'accord. Awɔ. I ni a cɛ bɛ cogo di sisan? Bon ça va très bien. Ça va très bien. An bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bien. D'accord. Awɔ. I ka dɔnkili kura dɔ bɔra nin wagati in na. An y'a ye i bɛ ka kuma musow de kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya i yɛrɛ b'a kan kosɛbɛ. Mais dɔnkili titiri ko musow ka sabali. Muso ye mun de k'i la walima i ye mun de ye i ye mun de faamu? Bon i b'a dɔn bi diɲɛlatigɛ la ni muso ma ɲɛ diɲɛ tɛ ɲɛ quoi. Parce que muso de bɛ den bange. Est-ce que muso min ma ɲi o den bɛ se ka ɲɛ? Ka gɛlɛn. Voilà donc o de kama ne y'a fɔ muso ka sabali. Kun min na parce que n'i ye den dɔ ye k'a ɲɛ tilenlen tɛ a ka diɲɛlatigɛ fɛngɛlen don bon i b'a jatew minɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɔyɔrɔ de man ɲi. Donc ni muso ɲɛna diɲɛ bɛ ɲɛ ni muso tiɲɛna diɲɛ bɛ tiɲɛ wajibi de o karamɔgɔw ko ten. Voilà ne ka kalan ma se mais je pense que o de bɛ yen quoi. Voilà o de ye. Mais an b'a ye i b'a ta kosɛbɛ i b'a fɔ i bɛ kuma caman fɔ dɔnkili in kɔnɔna na i ko i ba ma sɔn k'i kɛ mɔgɔ lankolon ye i ba ma sɔn k'i kɛ donc an bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ ka waso mɔgɔ la walima. Bon waso na tɛ. Oui. Parce que adamaden n'i baw ka ɲi i kan ka waso n'i ba ye ni den kɛ ni waso la n'i ba ye i k'i jija wagati dɔ i ba yɛrɛ ka waso n'i ye. D'accord. Ouais dɔnkili y'o de ye ne ka inspiration ninnu bɛ sɔrɔ olu de fɛ n bɛ jate de minɛ kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ dɔrɔn i b'a ye bɛɛ b'a ɲɛyɔrɔ sɔrɔ dɔnkili la. Dɔw b'a fɔ kɔrɔmatigɛli don bon bɛɛ tɛ se k'a faamu i n'a fɔ e yɛrɛ min y'a da e b'a faamu cogo min na sinon en fait kɔrɔmatigɛli anw si kɔrɔbayalen ma quoi dɔnkilidala mun ye kɔrɔmatigɛ la baarakɛlaw tɛ ayi baarakɛla t'u ye i bɛ baara de kɛ mɔgɔw bɛ min faamu quoi kɔrɔmatigɛ an k'o jɔ an k'o bɔ baara kɔnɔ o tɛ dɔnkili dun. Mais hali ni mɔgɔ ye kuma dɔ fɔ e ma donc e tɛn'o jaabi wa? Non ne tɛ jaabi ne ci ka ca o ma. Munna i bɛ ka siran o ɲɛ de wa? Ayi siranya tɛ parce que ne bɛ n'i y'a kɛ n ka musique bɛ tiɲɛ. D'accord. Parce que i bɛ musique genre min kɛ n'i nana kɔrɔmatigɛli ja sɔrɔ mɔgɔw y'a sɔn aimer tu vas pas arrêter i bɛna continuer a fɛ donc musique bɛ tiɲɛ. Donc ni dɔ fɔ ne ma i b'i yɛrɛ bolo ye kɛ est ce que e ka dɔ fɔli bɛ se ka ne bali n ta la. D'accord. Donc moi je suis là pour travailler a baara dɔrɔn. D'accord. C'est tout oui. Ayiwa i kɛlen ka nin da sisan minnu bɛ yen nɔ ni u ti ka u ba minɛ ka ɲɛ walima u ti k'u ba valeur dɔn i bɛ mun sɔrɔ ka f'u ye i ka nin dɔnkili sababu. U ka segin u kɔ de. D'accord. Parce que ni u ka diɲɛlatigɛ ɲagaminen y'aw bolo aw tɛ ka bɔ sago kɛ walima a bɔ ma fa sago kɛ c'est ça la. D'accord. Donc o de bɛ ka diɲɛ yɛrɛ coron bi kosɛbɛ parce que ni musow tɛ ka ɲɛ denw tɛ se ka ɲɛ bon hali ni denw ɲɛna ni den yɛrɛ ma wolobagaw lajɛ i b'a ye c'est même chose là c'est même chose. D'accord. Parce que mɔgɔ ni barika bɛ wolo i ni duwawu tɛ wolo quoi voilà. Nin yɔrɔ la an bɛ foli di an mansaw bɛɛ lajɛlen ma mansa fɛn fɛn bɛ yen nɔ min kɔrɔbalen don min ye denmisɛnnin an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman Mamadu Kane ale ka dɔnkili sababu la Mamadu an bɛ taa ɲɛfɛ i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ i y'a da an kuntigi Mamadu Musafa Zamzam i ye dɔnkili da oui donc i ye dɔnkili in c'est à dire i sigira ka mun jateminɛ ou bien dɔ de ye dɔnkili in d'i ma walima i ye dɔnkili in ta karamɔgɔ nɔfɛ walima e yɛrɛ de ye dɔnkili in sɔrɔ i yɛrɛ ye de. Ayi ne ma dɔnkili in sɔrɔ n yɛrɛ ye dɔnkili in ne y'a mɛn depuis n bɛ denmisɛnya hukumu kɔnɔ
wallahi ala ye seere depuis me denmisɛnya hukumu kɔnɔ n ye dɔnkili tɔgɔ mɛn mais n nana ye mɔgɔ tɛ k'a da a tɛ mɔgɔ da bon ne m'a kasɛti mɛn ne y'a mɛn depuis denmisɛn waati kalankɛyɔrɔ la n m'a fɔ n ko n bɛ sigi ka dɔnkiliw lamɛn bon ne nana ka na dɔ de fara a kan ka dɔnkili remodifier pour que a bɛ se ka aimer cogo min na parce que ne b'a dɔn n'i y'a da a bɛ mɔgɔw ci donc o de kama ne ye dɔnkili tɔgɔ ta k'a labɛn k'a bɔ voilà. D'accord. Maintenant o dɔnkili dali i fɛ an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que karamɔgɔ dɔ y'i wele k'i apprécier walima mɔgɔ wɛrɛ fana y'i wele min tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye dɔnkili na wa? A ka ca parce que hali Lajinɛ n bɔra Lajinɛ kɔsa in sarɔ n bɔra Lajinɛ Mawuludi la dɔnkili in sababu ɲinan n bɔra ye dɔnkili in sababu mɔgɔ caman y'a apprécier vraiment Laginɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lajinɛkaw. D'accord. An bɛ fɛ k'a dɔn i tun taara Laginɛ i taara jɔn de fɛ yen dɔnkili sababu la? Solomani Sidibe. Oui, Solomani ale ye jumɛn? Ale ye kangaka ye aw b'a dɔn kosɛbɛ min bɛ boliw jeni. D'accord. Awɔ ale de ye n wele dɔnkili in sababu la. Donc o b'a yira ko lien dɔ bɛ i n'a ni Solomani ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Solomani kan wa? Bon Solo en fait mɔgɔ sɛbɛ don mɔgɔ sɛbɛ don mɔgɔ bɛ boli minɛ ka jeni boli ye adamaden mako sanna de tiɲɛ t'a la ani tiɲɛ ka jan mais ni mɔgɔ min y'o minɛ i la k'o jeni o y'i bila ala sira kan an y'o kɛ tiɲɛ ye voilà donc mɔgɔ min don mɔgɔ sɛbɛ don ladirimɔgɔ don wa jamaw b'a nɔfɛ. D'accord. Laginɛ, Côte d'Ivoire, Mali, jamana saba i ye dɔɔni kɛ nin bɛɛ la parce que i ko sisan k'i taara Laginɛ an bɛ fɛ ka dɔn danfara i bɛ se ka danfara dɔ fɔ an ye Laginɛ yɔrɔ in kan yanni an ka tɛmɛ o kan. Bon Laginɛ kow na min ye danfara ko y'o la bon moi je vois que c'est même chose là ani jamanaw tɔ bɛɛ lajɛlen kelen le problème c'est quoi olu u ka dɔnkiliw jateminɛlen don. D'accord. Ouais parce que aw bɛ genre min utiliser kosɛbɛ o ye bamanan genre ninnu voilà mais olu baselen ba t'o kan quoi. Olu ye maninkaw ye. Voilà olu baselen don maninka genre ninnu kan. Voilà. D'accord. Ayiwa an bɛ taa hali bi ɲɛfɛ nka a ka d'an ye yanni an ka question wɛrɛ d'i ma n bɛ fɛ k'i kan fili ni Mamadu in fasa i ye dɔnkili min da. Ko Mamadu i ma ɲumaden Mamadu de bi mabaw bɛɛ ɲɛ lagare dun tɛlɛ dun mana gan n'Ala kira nana a bɛ ɲɛnabɔ. Lagara dun kitina fere ke n'Ala kira nana a bɛ ɲɛnabɔ lagara dun tele dun mana gan a jahannama mana jama n'Ala kira nana a bɛ ɲɛnabɔ wa ala nɔle mɔgɔ nɔ tɛ jabaru nɔ do mɔgɔ nɔ tɛ wa ala nɔle mɔgɔ nɔ tɛ ramani nɔ do mɔgɔ nɔ tɛ rahimu nɔ do mɔgɔ nɔ tɛ muntali nɔ do mɔgɔ nɔ tɛ mamadu de bi mabaw bɛɛ ɲɛ mohamedi i ma ɲumaden ye ala kira de bi mabaw bɛɛ ɲɛ. Ayiwa dɔnkili jara kosɛbɛ n'est-ce pas ko mɔgɔ ye kuma caman fɔ jɔn ye kuma fɔ Umaru ma. Bon an b'a bɛɛ de ka tɛmɛ a kan o ye kuma caman fɔ wayi c'est vrai. Cɛ a fɔra ka ɲininkali ni barikaw ka bon dɛ cɛ kuma caman fɔra o. Oui. Dɔw mɛnna dɔw ma mɛn dɔw mɛnna mɔgɔw da ye donc an bɛ nin bɛɛ kalama depuis Ivoire o tɛ yan yɛrɛ ko ye. D'accord. Ayiwa i ka nin dɔnkili n'i donna dɔnkili in fana kɔnɔ k'a lajɛ i ko ko mɔgɔ ye nkalon caman da i la sonyani nkalon da i la dulɔmi nkalon da i la Mamadu e tora cogo di ka se ka nin bɛɛ mɛn ka se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ dɔnkili in mun na. Bon i b'a dɔn mɔgɔ dɔw b'a adamaden senkɔrɔ olu bɛ ɲɛfɔli de kama o mɔgɔw bɛ yen n'i ka mɔgɔ kɛra mɔgɔ 10 ye i bɛ taa sɔrɔ 1 ni 2 bɛ yen. D'accord. Olu b'a ɲɛɲini de ka na ɲɛf'i ye hakilima de b'o ni hakilila jɛn quoi. Bon n'olu nana ɲɛfɔ ne o bɛ dɔnkili de di ne ma quoi. En fait ne b'a infanter k'a bila bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ sinon a t'i n'a fɔ a ko ye ne tɔɔrɔ ou bien n b'a minɛ ni ko wɛrɛ ye n'i nana ɲɛfɔ ne ye ne b'a dɔn o bɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ ne ye o. Donc en fait que ni ne ye dɔnkili bɔ a fɔra mun ma min tɛ ne ye o bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ. Hali ne tora sɔn a bɛnna dɔw tun bɛ a ko ayi ko Mamadu ko nin ma f'e ma k'a fɔra ne de ma n ko n k'o ɲɛna n'i y'i ɲiyɔrɔ y'a la ko awɔ n ko ayi n ko c'est que sɔn ka ɲi bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a kɔnɔ. D'accord. Mais i kɛlen ka nin dɔnkili da an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ dɔnkili sababu parce que n'i ye dɔnkili
dɔnkili ta k'a lajɛ kɔrɔ ka dun kosɛbɛ Ouais, a kɔrɔ ka même temps kuma b'a kɔnɔ mun bɛ voilà kuma i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a ayi ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ parce que ma maa tɔgɔ fɔ n ka tɛ mɔgɔ ma d'accord gɛlɛya sɔrɔ ko ye mun ok n'i ye mɔgɔ de tɔgɔ fɔ ou bien n'i y'a fɔ mɔgɔ ma je pense que o tigi de kan ka fɛngɛ i nɔfɛ mais ma foyi de sɔrɔ a kɔnɔ parce que mɔgɔ tɔgɔ tɛ quoi d'accord an bɛ dɔnkili kɛ ten de d'accord bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ na ko filɛ d'accord inchallah ok Mohamed an bɛ jɔniyɔrɔ la an bɛ na i n'i ka kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka n'i ka dɔnkili tɔw nɔfɛ c'est sisan vrai an bɛ fɛ k'a dɔn Mohamed kalanden caman tɛmɛnen fɛ vraiment kalanden dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ɲininkali kɛra an na an bɛ fɛ k'a dɔn kalanden joli b'i bolo i ni ka kalandenw cɛ bɛ cogo di bon ne de man ɲi sinon kalanden bɛɛ ka ɲi cogo di parce que ne de b'a k'u la u b'a kun d'accord u tɛ se ne ma u t'a kɛ na mais joli b'i bolo fɔlɔ san'an ka s'o ma a ka ca parce que dɔw bɛ na olu bɛ na wagatinin o bɛ taa o bɛ tila ka na o bɛ taa sinon actuellement kalanden musoma 5 de bɛ n bolo 5 kalanden musoma 5 d'accord awɔ bon cɛman kan ka sɔrɔ mɔgɔ 7 ye mɔgɔ 7 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o ye mɔgɔ 8 d'accord i awɔ ka kalanden dɔw bɛ yen i ye minnu labila wa bon n ma mɔgɔ labila cogo di a kun ka ca ni 8 ye hali a kun bɛ ɲini ka 15 ɲɔgɔn na bɔ d'accord awɔ mais ne m'u labila o yɛrɛ de y'u yɛrɛ labila parce que e bɛ dulɔ min ne tɛ dulɔ min e ne tɛ se ka bɛn kuma gɛlɛn kuma gɛlɛn don dɛ d'accord jogo min b'e la o tɛ ne la e ne tɛ se ka bɛn adamaden dɔw bɛ yen n'olu bɛ ni karamɔgɔ ye olu bɛ tila ka ɲaga karamɔgɔ de la n'est-ce pas sinon bilahi adamaden i ma y'i yɛrɛ bolo mais kalanden caman bɛ yen olu marali ma nɔgɔ kosɛbɛ d'accord n'i ye tiɲɛ fɔ kalanden n'a taara i ka tiɲɛ de ma bɛn a ma sinon i m'a gɛn bilahi ala ye n seere ne ye kalanden gɛn ayi ne m'a kɛ d'accord ni n dimina min kɔrɔ n b'an ko taga ni wagati in na ye na a banna kalas o de bɛ n'u cɛ est-ce que ni mɔgɔ b'i ka mara la i man k'a mara i kan ka mara n'i y'a ye sira kan n'a ma i kan k'a bila i sira kan k'a bila sira voilà ba n'i nana kalanden dɔw mara sisan e yɛrɛ b'a dɔn nin jogo ma nafigi don bɛɛ bɛ k'a fɔ e ɲɛna mais ne bɛ jeri ka lakɔrɔsili kɛ n'i nana y'i la kuma n b'i wele k'a f'i ye n'a ma kun i ma i bɛ se ka taa i b'i yɛrɛ ye d'accord oui bon o de ye ne ni n ka kalandenw cɛ ko voilà d'accord i ka kalanden dɔw tɛmɛna an tɛ a bɛɛ dɔn nka dɔw ɲininkali kɛra an na an y'a ye wagati la i n'i ka kalanden dɔw tun bɛ baara kɛ kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ ko i ka point fort dɔ tun don nka nin wagati in na an y'a mɛn k'a fɔ ko i n'a tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye solo ye an bɛ fɛ ka dɔn gɛlɛya dɔw tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ de wa ayi gɛlɛya ma tɛmɛ ni solo cɛ ko don n'an kun bɛ baro de la kɛnɛma tewuli la d'accord a ko karamɔgɔ kɔfɛ n mako b'i la n ko n k'o ka di a ko awɔ ko e ani darame ani dado a fɔlen dɔrɔn ala ye n hakili sɔn fɛn na o y'a sɔrɔ n sɔmilen kɔrɔ don quoi parce que ne bɛ sɔmi ko ma n b'a négliger de f'a ka kɛ n'o de f'i ye n ko n b'i ye jogo dɔ la o b'a fɔ n ye mais n yɛrɛ de b'i su d'accord n'i y'i su ni nana y'i la n b'i wele k'i ladili n'a ma kun i ma o b'i yɛrɛ de bolo a ye kan depuis a ye n wele n y'a dɔn min bɛ yen d'accord awɔ a ko k'a bɛ na ni mɔgɔ min wele ala ye n seere n y'o wele solo ka mago b'aw la dɛ mais en fait ne b'a dɔn min b'a kɔnɔ o de ye nin ye o de ye nin ye mais n'a y'a fɔ aw kana bɔ fili la i b'a sɔrɔ o de ka d'a ye d'accord awɔ a ye n wele k'a ba ko k'a ka baara dabila yan ko sinon k'ale n'a sara yan k'a tɛna su don solo de y'o fɔ solo de caméra tɛ ka fɛn kosɛbɛ oui i bɛ tila k'a ci ne yɛrɛ ma n b'a publier ok i y'a faamu wa nkalon filɛ sɔgɔmadani kelen don kosɛbɛ n'a mɛn n'o boli la dɔrɔn tiɲɛ bɛ na bali a banna voilà donc a y'o de fɔ ne k'a ba ko k'ale n'a sara yan k'a tɛna su don oui alors que nin kalanden in de ye solo kalifa ne la Jaki Sidi y'ale kalifa ne la ale ye ne ka kalanden ye d'accord mais Jaki Sidi y'a kalifa n na don min na a b'a di yan a ɲininka n ye mun fɔ a ye n ko karisa n ko ayi n ko n tɛna minɛ bilahi n ko n tɛna minɛ a ko n ma ko Mohamed y'a minɛ k'a ye jigiya kuma caman fɔ n ye n ko problème tɛ n y'a minɛ d'accord depuis Côte d'Ivoire n bɛ bon sara u ye u bɛ da kɔnɔ n yɛrɛ b'a sara k'a sɔrɔ min fɛ yen d'accord awɔ n b'a sara ka dɔrɔmɛ t'a la même chose comme ici a tɛ n ka so in sara da dɔn a tɛ dumuni wari da dɔn a ma deli ka dɔrɔmɛ di a ko n ka na san ka di denmisɛnw ma a ma kɛ a dun bɛ ka mɔgɔw fasa da studio kɔnɔ dɔrɔmɛ n t'a minɛ a bolo d'accord
Ni nana ko i be taga ne tɛ se k'i karaba i b'a sɔrɔ de jari ne ye sira d'a ma la sinon kɛlɛ tan cɛ woyo tan cɛ mankan tan cɛ a banna. D'accord. Maintenant a ko ko ba ye nin fɔ mais est ce que i sera ba ma ka ba ɲininka? Ayi ne man ka se ba ma ba de kan ka ne wele parce que ne depuis an nana an sera ba fɛ ba ko Mohamed n ye n den kalifa i la koyi. D'accord. Wallahi n y'a kalifa i la i bolo i sogo n'i bu cɛ n ko han ko awɔ n ko bon ne ba n bɛ layidu d'i ma. D'accord. Wallahi n bɛ layidu d'i ma solow bɛ n bolo a ɲɛna ne de don a tiɲɛna ne de don mais ne m'a fɔ n ɲɛna dɛ ne yɛrɛ ma ɲɛ koyi mais n ye nin fɔ ba ye ka tila ka kuma kelen da ba kan solo filɛ wagati min na a bɛ kalandenya kɔnɔ fɛn t'a bolo ma n'i ma ko ye min na i den ye ne ye cogo min i den solo ye cogo min i den ye ne ye ten a fɔ solo y'a k'a fɔ n ye n b'a d'a ma a bɛ n'a d'i ma solo k'a ba ma k'ale yɛrɛ de ko a ba ma k'a kana fɛn ɲini ne fɛ a yɛrɛ kumakan de ko ten. D'accord. D'accord. A y'o fɔ bon ne bɛna mun fɔ o la n'i nana tugun k'i ba ko k'i ka bɔ yan ne hakili la ba de kan fɔ Mohamed n kun y'a kalifa i la mais n bɛ fɛ a kana baara wɛrɛ kɛ a ka nin to yen kalas mais ni den taara k'a ko ten e ma ne wele i ma ɲininkali kɛ foyi foyi ne bɛ mun f'i ye ne ka jeliba ko Mohamed fara ɲɔgɔn kan ka taa n ko ne tɛ taa yɔrɔ si a ba y'a kalifa ne la ni ba bɛ k'a minɛ nin t'a minɛ cogo ye i kan ka n wele de voilà donc ko ye nin de voilà. An bɛ fɛ ka dɔn solo tali ani bi est ce que a bɛ na i fɛ a bɛna foli k'i fɛ? Awɔ n y'a kalanden dɔ banna n y'a wele k'a ɲɛfɔ a ye a nana foli kɛ en fait même pas une semaine. D'accord. Ala ka hinɛ a tigi la. D'accord an bɛ taa ɲɛfɛ an ye karamɔgɔba dɔ fasa da a fana tɔgɔ ye ko Mohamed i tɔma don karamɔgɔ ye mun de d'i ma walima i bɛ k'a ka publicité de kɛ wa? Mohamed Kanta. Kanta oui. Oui. Bon Mohamed i b'a dɔn kanu de k'a kɔrɔ fɛn bɛɛ Mohamed ye ne kanu depuis ne ma sɔn bɔ depuis mana Mali la a ye n kanu a bɛ fɛnw kɛ n ka sɔrɔ hali ma sɔn bɔ a ye ne y'o fɔ karamɔgɔ ka publicité i t'o mɛn ne da. D'accord. Wallahi i t'a mɛn ne da mais fini minnu filɛ ne ye Mohamed ye ne tigɛ ne o. D'accord. Ni complet 3 k'a tigɛ ye a bɛ fɛn wɛrɛw kɛ min tɛ ye a bɛ nafolo di yan mais ni mɔgɔ ye hɛrɛ k'i ye e dun baara ye dɔnkilida de i kan ka mun de kɛ? I kan ka waliɲuman segin a ma. Sinon o tɛ publicité karamɔgɔ n bɛ k'a fɔ caméra la cogo min o tulo b'a la dɛ ne bɛ n ka dɔnkili da bɛɛ de b'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ. D'accord. Bɛɛ lajɛlen b'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ sinon mori fasada anw ci ka ca o ma koyi. D'accord. An ci ka ca ma parce que moriw ti ka se ka mɔgɔw nafa bi. D'accord. En fait oui. Mais i bɛ ka mori min wele normalement n'a dɛsɛlen tɛ est ce que a man ka fɛn k'i ye mais zikiridalaw bɛ tɔrɔkɔ la dɔnkilidalaw bɛ tɔrɔkɔ la moriw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ka mako ɲɛ u ye n k'an ci bɛn u ma a y'an t'an ci bɛn u ma dɛ. D'accord. An b'an ka baara de kɛ an bɛ nafa sɔrɔ min. D'accord. An bɛ taa ɲɛfɛ sisan i ka nin baara kɔnɔna na ka bɔ i ka don wagati zikiri la dɔnkilida la ka na bila sisan la i ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na? Bon nɔgɔya caman b'a kɔnɔ parce que maa ni fɛn t'i wolo mais n'i wolola hali n'i ye téléphone kelen sɔrɔ i ka baara la o y'a nafa dɔ ye i y'a faamu alhamdulillah an ye nɔgɔya dɔɔni sɔrɔ a la dɔɔni dɔrɔn awɔ an hakili bɛ min na o de ma sɔrɔ a la fɔlɔ komi diɲɛ ko bɛɛ ye dɔɔni de mais tagalen ɲɛfɛ an dalen b'a la k'a fɔ k'a bɛ ɲɛ den bɛ ŋunuma ka so ka tɔgɔ ma voilà an bɛ ala de deli ala k'a nɔgɔya ok Mohamed gɛlɛya i ka baara in na k'a daminɛ i ka dɔnkiliw la ka n'a bila i ni mɔgɔ jɛlen ka na bila nin wagati la i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baaraw la? A ka ca. I bɛ se ka damadɔni fɔ an ye? Awɔ parce que baara bɛɛ gɛlɛya b'a la hali n'i ye dumuni kɛ ni kolo y'i minɛ i kana dɔrɔn o ye dumuni gɛlɛya ye donc baara mana kɛ cogo o cogo kosɛbɛ gɛlɛya b'a la an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que n'i y'a ye mɔgɔw b'i lagosi i bɛ ka ko dɔ de kɛ kosɛbɛ surtout jamana baara i bɛ k'o de kɛ o de kama mɔgɔw b'i sɔrɔ k'i lagosi k'i buruja donc o yɛrɛ y'a gɛlɛya dɔ ye parce que ne ye mɔgɔ dɔ ye ni ne sigilen y'a mɛn n kɔ san n yɛrɛ k'a mɛn i la quoi i ye nin fɔ n ma ka sɔrɔ ma si ma ma k'i la an tɛ ɲɔgɔn ye hali an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fa dama la mais i bɛ ka nin fɔ n ma a bɛ ne degun ala ye ne kɛ o mɔgɔ dɔ a bɛ n degun quoi mais a tɛ n bali n ka foyi la mais quand même a bɛ n déranger parce que n bɛ mun de miiri ma k'i la ma si ma n tɛna s'i ma mais se kun ye ma mun an tɛ chemin kelen kan dɔw bɛ ne tɔɔrɔ donc baara in yɛrɛ gɛlɛya ye min ye caman de bɛ f'i ma min b'i degun quoi ne yɛrɛ ta en fait o y'o ye mais wagati dɔw fana na artisiya in kɔnɔ mɔgɔw hakili la min b'i bolo o t'i bolo o bɛɛ bɛ baara in kɔnɔ tuma dɔw la e yɛrɛ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ fɛn min de a y'a sɔrɔ a banna dunna ka ban mais e y'a sɔrɔ a kan ka togo de da fɛ ari bɛɛ bɛ ari ko kalama ni dɛmɛbaga t'i la ari kɔnɔ i tɛ ɲɛtaga sɔrɔ hɛrɛ la quoi voilà
n'i ka nin kuma ta an kɔni ɲɛna sa n ko diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo. non an yɛrɛ bolo i ye milliardaire sa. hali su in na dumuni wari ne bɛ k'a ɲini. awɔ. d'accord hali su in na dumuni wari ne bɛ k'a ɲini. foyi tɛ ne Mohamed bolo. mais alhamdulilah jigiw ma tiɲɛ. d'accord jigiw ma tiɲɛ wa sutaraw bɛ yen. jɔn sutaralen ka fisa i nafolotigi. voilà ala y'an sutura. ayiwa Mohamed an bɛ taa sisan. inshallah ko an bɛ fɛ k'a dɔn e ye zigidala ye wa i ye artiste de. bon an y'a bɛɛ de. cogo di. ni ka zikiri da ɲinɛ ni ko n ka zikiri da n b'a da o ni ko n ka dɔnkili wɛrɛw da n b'a da o. mais munna bɛɛ an bɛ se ka mɔgɔ caman ye dɔ Bamakɔ yan ni zikiri Mohamed ye mais kɔsa in na an y'a ye hali ka dɔnkili min bɛ bila an b'a ye i tɛ ka hali zikiri sɛbɛn o y'a sɛbɛn dɔrɔn Prince Momo Kane. olu ye dɔnkili mun ye zikiri t'u ye zikiri de tɛ parce que n ye dɔnkili bɔ. ni min ye zikiri zikiri bɛ bila o la parce que n'i ye sirifuw fasa da hali ni rapɛri ye sirifuw fasa da o b'a k'a ye zikiri da o parce que a bɛna kuma min fɔ o tɛ rapɛri kan ye o. mais olu t'a yɛrɛ an n'u ye rapɛri par exemple an ka. donc n'i ye dɔnkili da ne ye Mahamadu ye Masabɛden min da sisan ni fɛn fɛn ye namɛ boîte kɔnɔ o b'a fɔ k'i bɛ ka zikiri jouer boîte kɔnɔ. kosɛbɛ c'est ce qu'ils vont dire mais ka ni gunufɔ bɛ ɲɛnɛ mɔgɔ ka ni kɔnɔna kuma fɔ bɛɛ je pense que o ye dɔnkili de. kosɛbɛ mais est ce que kuma ɲuman tɛ ka ni gundo fɔ bɛɛ ye o tɛ tiɲɛ ye. o ye tiɲɛ. bon a kɔnfɔti n'i y'a kɛ zikiri a n'o ka kan n'i y'a kɛ min a n'o ka kan. kana sɔn na i diya ɲɛmɔgɔ la sɔn min tɛ nin na e y'o kɛ zikiri yan. o ye jarabi dɔnkili. o ye jarabi dɔnkili o t'a damana dɔnkili yan donc jɔn bɛ se min na i kan k'o de kɛ. n'est-ce pas. d'accord voilà. mais Mohamed i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ fɔlɔ sisan i ka dɔnkili fila bɛ yen an bɛna o comparer ɲɔgɔn na i ka fɔlɔ dɔnkili an b'a fɛ k'i kan fili n'a ye en même temps i ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko kanu i b'i kan fili n'a ye. kanu ka ca dɛ o de ye o de kuntigi. ok maintenant an b'a fɛ e k'i kan fili ni falaw ye en même temps an ka sɔrɔ ka na kanu na sisan. wa i y'o fala n'an t'an ka sɔrɔ ma waso jalabɔ a ye fɛn min ma dɔ fɛ ni n kan ko tɛ kɛ sɛgɛ ma ɲi. Fandami kasi Johnny Bonyeji che Yatimyo wi kasi Johnny Bonyeji che Fanda fala kasi ka Ni beni Mohamedi toro Wa onyeji che ba e alae Iye fala juruni Fala yamadi konyumante Wani fa manasa ibi balo mɔgɔ bamanan sa i bi balo nka ni jigi mana sa jigida ni ka duniya man di a ye falaw nani jigida nu ma fɛn ala la a ye yatimɛw nani yatimɛlu ma fɛn ala la a ye bandaw nani u ma fɛn ala la ba bi maa min na i ma fɛn kɛ ala ye a ba ti maa min na i ma fosi kɛ ala la nin bɛɛ ye ala bolo waatinin ye wala o de ye fala ye. kanu i ma yan kanu. kana sonda e janya mola sami tenena kanu dana kanu gelema nyona bilama njanye mogo kanu gelema nyon ko kumama neninga mogo kanu gelema nyon sanfoma njanye mogo kanu ni ye furu ko kuma fonye ne mana kodo furu ko kuma te fo ni ye bi jarabi kuma fo ne mana kodo jarabi kuma te ni ye bi kanu kuma fo ne mana kodo kanu kuma te njanye mogo ni tene fengi ko fonye ikana songa tame peridi ko shite mala tuguni ika kuma nganinga manyini ka furu ke ikana ne keben furu wakana ne bila dongodo kuma wala ima furu ikano ke ijanye mogo lake wa mɔgɔ min ka di ni ye kanu tɔɔrɔ min ka di ye kanu ɲani ni bi mɔgɔ fɛ a tɔgɔ jugu bi fɔ yɔrɔ yɔrɔ i kana kuma foyi ma kanu bɔ ja fɛn tɛ kanu bɔ wa diɲɛ danna kanu na ala ye diɲɛ dan ka kanu na ni bi mɔgɔ fɛ ko filɛ nin. d'accord ayiwa aw bɛ aw hakilina di commentaire la an bɛna o lajɛ aw yɛrɛ bolo dɔnkili fila in a y'a da aw yɛrɛ bolo est-ce que fɔlɔ ye zikiri ye fɔlɔ ye jarabi est-ce que dɔnkili fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa aw de b'o jaabi anw tɛna o jaabi. Mohamed i kɛlen ka nin baara fila bɛ don ɲɔgɔn na i ma gɛlɛya sɔrɔ a la cogo di. en fait nɔgɔya de bɛ nin na parce que ala ma mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen dɔ ka ja dɔ ka surun dɔ jalen don dɔ fini don ah bon ala ma dɔnkiliw kɛ kelen dɔnkili dɔ ka di dɔ man di exemple e kanu fɛn dɔw bɛ kɛ se ka kɛ ne t'o kanu ne kanu fɛn dɔw bɛ kɛ e t'o kanu mais fala in
ni nin da adamaden sugu la a b'a dɔn k'i ye dɔnkili da la kosɛbɛ jarabi dɔnkili ni ye da adamaden dɔw la a b'a fɔ k'i k'a yɛlɛma parce que ale jarabilen tɛ d'accord donc bɛɛ n'i ta de don jarabi dɔnkili i bɛ k'a kɛ bɛɛ ka sigi yɛrɛ y'a kɔnɔ bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ sigidala olu ko minnu bɛ zikiri kanu olu k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ voilà minnu bɛ jarabi dɔnkili fana fɛ olu ko d'accord voilà dɔnkiliw ka ca pas jarabi dɔnkili dɔrɔn voilà parce que n y'o dama da mais n y'o jɔ n ye dama min da n y'o jɔ fɔlɔ donc i tɛ ka jarabi dɔnkili da tuguni ayi n bɛna da dɛ n t'a da tugun komi i y'a jɔ oui n t'a da tugun n b'a da d'accord mais en fait ni n ko n y'a jɔ n ye au moins 4 non 4 ou 5 n y'o de da n y'o bila d'accord o kanubagaw b'o fɛ n'est-ce pas voilà ni zikiri caman bɛ yen n y'o da o kanubagaw fana b'o fɛ ala ye diɲɛ don o don da dɔw bɛ ne wele Mohamed i ka kanu dɔnkili in diyara n ye dɛ n ko i b'a sɔrɔ e maa jarabilen dɔ ye dɔw bɛ wele i ka banɛnɛ fasa in diyara n ye dɛ n ko ala n ala ka kanuw to i b'a a bɛɛ n'a a cogo de don en fait ça dit qu'il y a mɔgɔ caman sago sɔrɔ k'a kɛ quoi en fait n bɛ fɛ k'o d'accord voilà ok ouais ok an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nin baaraba in bɛɛ kɛlen Mohamed fɛ ka n'a yɛrɛ sɔrɔ genre 2 kɔnɔ artiste zikiri hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ye dɔnkilida ye mais danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ouais danfara bɛ yen donc i sera k'i yɛrɛ retrouver o kɔnɔna na en même temps i ma gɛlɛya sɔrɔ a la maintenant zikiridalaw i ni zikiridalaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani ni artistes ni ɲɔgɔn cɛ problème tɛ yen ayi ni sira 2 kan problème tɛ ne ni maa si cɛ koyi ne ni bɛɛ bɛnnen don d'accord wallahi ayiwa wallahi ok an y'a ye dɔnkili dɔ da zikiri solomani na ko a sigilen bɛ a ka masaya chaise kan ko bɛɛ b'i tile kɛ yanni i sadon cɛ solo ye mun d'i ma walima solo de y'i bila ka dɔnkili in da parce que voilà i ka ɲininkali in de diyara n kojugu depuis an ye kuma daminɛ i ma nin ɲɔgɔn ɲininkali kɛ wa est ce que i bɛna a ɲininkali kɛ bilen d'accord parce que mɔgɔ caman b'o de fɔ ko ni solo ma kɛ ka ne bila k'a da walima solo ye fɛn di ne ma a ye wuli a ye solo ɲininka a ka dɔrɔmɛ dasi kelen cɛ tigɛlen tɛ ne kɔnɔ d'accord a cɛ tigɛlen ko don dɛ dasi kelen tɛ dɛ a cɛ tigɛlen a tɛ ne kɔnɔ i y'a faamu wa d'accord a man kalan a m'a ɲini k'an kalan ni rien mais ne y'a bɔ a la ni hakilina min n b'o fɔ sa mɔgɔw k'a faamu c'est à dire que ni ala ye min kɛ jɔn ye jɔn m'a kɛ ala de y'a kɛ jɔn kan ka sɔn o ma solo ye baara min na n'o de la o d'accord a bɛ baara min kɛ n'o de kɛ la o c'est un artiste ne yɛrɛ ye artiste de ye ni ye artiste wulen ka dɔnkili da artiste la a ye fɛn dɔ de mɛn a ye fɛn dɔ de ye n taara fɛ yen an taara baro de kɛ an kɛlen kun ta an kun ka ca a bɔlen Côte d'Ivoire tournée la an taara baro kɛ d'accord o baro de tɛmɛlen kɔfɛ ne nana ka sɔn in ka ye mun na n ye sɔn ka ye parce que tuma dɔw la i bɛ adamaden mankutu mɛn cogo min ni gɛrɛla la i t'a ye ten solo ko ten ko yanni i k'ale kɛlɛ gɛrɛ a la i k'a dɔn quoi et puis c'est vrai c'est vrai bon moi je comprends pas artiste mun bɛ ka solo critiquer ka bɔ tan ka don tan moi je pense que ala de y'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye mais Mohamed Jɔrɔ yanni ka taa ɲɛfɛ kuma dɔ la fɛnɛ mɔgɔ caman fana bɛ yen min b'a fɛ ka gɛrɛ solo la kuma la solo fana a gɛrɛli ma nɔgɔ kuma dɔ la kuma bɛɛ mɔgɔ yɛrɛ b'an wele problème na fo ka mun fana ni a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na fo k'a fana k'o yɔrɔ fɔ a ye parce que caman fana b'a kɛlɛ o b'a sɔrɔ u b'a ɲini ka dɛsɛ ka gɛrɛ a la donc n'u ma se ka gɛrɛ u bɛ sɔrɔ k'a kɛlɛ allez-y ne delila ka taa solo fɛ n taara jɔn sen kan n bɛ ka yɛlɛ escalier kan yɔrɔ min n taara jɔ yen n ma se ka don a don ni mɔgɔ min taara n dimina kɔrɔ n ko n y'a fɔ n tɛ na i ko fo n ka na d'accord bilayi la ilaha illallah c'est à dire que ala k'an ni sababa bɛn ala k'an bɛɛ sago kɛ ne ko karisa e ko ne ka na e ma permission ɲini e ko ne ka na ka na n ladon yan e t'a dɔn ko nin maloya bɛ kɛ ne na a ko ne ka sabali n ko problème t'a la mais an taara don min na an bɛɛ yɛlɛla parce que on était en groupe an kun ye groupe de ye an taalen voilà ne ye sɔn in bɔ solo la parce que solo filɛ yɔrɔ min na bi ala de y'a kɛ bilayi maa o maa ni solo kɛra a b'i n'a fɔ e karamɔgɔ Hayidara de kɛra i y'a faamu cogo di parce que m'o yɔrɔ faamu dɛ parce que solo bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka baara min kɛ Ansar kɔnɔ wagati in na a ka bon kosɛbɛ d'accord oui a bɛ ka karamɔgɔ fasa mun da a bɛ courage don mɔgɔw la ka gɛrɛ karamɔgɔ la ka k'a fɛ quoi
en fait n'i y'o tigi kɛlɛ o ma nɔgɔ dɔɔni quoi a ka di ne ye an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka solo dɛmɛ n'Ala ye min ta se i bɛ wuli solo kun tɛ tan kunun ko bi de a bɛ tan est ce que dɔ tɛna wuli sini sinikɛnɛ dɔ tɛna wuli wa donc Ala ye nin de kɛ solo nana dɔw sɔrɔ masaya la o tile banna solo b'a ta k'a tile bɛ ban dɔw wɛrɛ tile bɛ na o bɛ tɛmɛ c'est ça la vie donc mun n'an tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye sɔn in bɔ o la hali dɔ ye ne wele voir ka ne féliciter bien a ko Mohamed vraiment i tɛ hasidi ye solo y'a ka gɛlɛya in kɔnɔ i sera ka sɔn bɔ a la vraiment a b'i nafa ye koba k'i ye dɛ n ko solo ma ne ka studio wari jan dɛ a t'a dɔn ne ye studio in kɛ da min na yɛrɛ oui ne n ta kɛ ten de koyi wa ne natalen t'a ka foyi la voilà bon n bɛ min fɔ en fait an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma en fait sinon kalas foyi wɛrɛ tɛ yen i kɛlen ka dɔnkili in da an bɛ fɛ k'a dɔn solo kɛlen ka dɔnkili mɛn est ce que a y'i wele a ye n wele a ma n sɔrɔ de a yɛrɛ y'a fɔ awɔ a wele a ma n sɔrɔ an taara diinɛ ka kɔɲɔ na ne ye micro bila o bɛnna nali ma an y'an jɔ ka foli k'a fɔ Kane vraiment merci beaucoup merci n ye n fasa mɛn a diyara n ye n y'i wele min sɔrɔ n k'a bɛ kɛ parce que tuma dɔ la ni n bɛ studio kɔnɔ téléphone bɛ to bon voilà a kɛra ten d'accord ayiwa Mohamed baro kɔni ye wagati la ko de ye an bɛ fɛ k'a dɔn i ka baara in bɛɛ la an bɛna waliɲuman dɔ kɔnɔna sisan jɔn delila ka fɛn kɛ Mohamed ye artisiya in kɔnɔ zikirida kɔnɔ n'a tora Mohamed kɔnɔ ni saya tɛ a tɛ bɔ a kɔnɔ o ka ca an bɛ se ka mɔgɔ dama ta an bɛ mɔgɔ dama dama ta a fɔlɔ ye min ye mɔgɔ dɔw bɛ yen o bɛ se k'i sɔn miliyɔn na sisan o y'o ko tɛmɛnen ye mais mɔgɔ min bɛ jigi ta o man ca dɛ a to n ka seru den fo Dado Jakite a ba n'a faw mamuso ani ba Sedu ani Sunkura ninnu ka famille bɛɛ de kɛra ne fɛ depuis 2015 n b'u bolo fo bi walahi suma walahi n tilela ni daraka bɛɛ bɛ bɔ olu de fɛ yen i y'a faamu o ye jigi de ye mɔgɔ min b'o k'i ye ni dɔnkili fa tɛ ɲɔgɔn ye dɛ dɔw o jigi bɛ barikada Sedu de ye n'o ye Dado Jakite a filanan o ye an yɛrɛ jatigikɛ ye Côte d'Ivoire n'o ye Sadio ye Sadio a ka barika ye misiw la avant que n ka na Mali la o bɛ yen a barika o muso ye Faransi a ka barika kalo 10,000 o ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ bon sara bɔ a ka ca n'a ɲɔgɔnna caman Madu Danbele a tɛtɛ bugu la a ka barika ba kɛmɛw la Bane ni Hayidara caman bon a ka ca en fait an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen inchallah Mohamed sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i ko sa kuso sara vraiment Mohamed ka nin baara bɛɛ la i bɛ ka mɔgɔw fasa da i bɛ ka mɔgɔw ladi i bɛ ka hali mɔgɔ minnu banna i bɛ ka message lase olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ka mɔgɔ hakili lajigi saya la Mohamed nin baara in bɛɛ la e ye mun de sɔrɔ baara in na fɛn caman b'a la i n'a fɔ bon an ye du sɔrɔ a la Côte d'Ivoire en fait komi an n'a ma wagati kɛ yan mais an b'a ko kan yan parce que adamaden taga n'a ye kɛyɔrɔ ye awɔ adamaden taga n'a ye kɛyɔrɔ ye k'a fɔ jatigiw ɲɛna k'u k'an lajɛ duko la duko la awɔ i ka artiste e b'i ka artiste fɛ i bɛ wari di i ka artiste ma a bɛ luwanse la c'est pas joli a fɔ jatigiw k'u ɲɛ yɛlɛ quoi k'u ka artiste bɛ sen na a bɛ luwanse la voilà i n'o ka voix claire ok presque mɔgɔ ɲumanw tulo b'i la n'o tɛmɛna ka bɔ yen baara in na mun de diyara e y'i ka dɔnkili ninnu bɛɛ la mun de diyara i ye i n'a fɔ i ka baara in bɛɛ dɔnkili min diyara n ye walima mun de diyara non mun de diyara i ye i n'a fɔ sinon i ka dɔnkili bɛɛ ka di ye o tout n'i ye fɛn bɛɛ e ka baara in bɛɛ la fɛn dɔ ma diya e ye min diyara e ye kosɛbɛ jigiyaw kɔfɛ min diyara ne ye ne yɛrɛ ka baara kɛ cogo de ka di ah bon oui parce que ne ka mɔgɔ fasada man ca ka tɛmɛ n ka dɔnkili tɔw kan wagati caman zikiridalaw bɛ na n fɛ studio kɔnɔ o bɛ na ni fasada waliyaw de ye mais en fait n b'a f'u ye n ma ban aw ka fasada ma fasada ye k'i dépanner de mais dɔnkiliw da a b'a bila aw ka page kan mɔgɔw bɛ se k'aw lakodɔn cogo min n'o kɛra a bɛ concert ɲɛnamaw sɔrɔ ka concert baw organiser voilà ne yɛrɛ ka baara kɛ cogo de ka di d'accord ayiwa Mohamed b'a fɛ ka kɛ jɔn ɲɔgɔnna ye Mali artisiw la Côte d'Ivoire artisiw la Guinée artisiw la parce que i taara Laginɛ fɛnɛ bon an b'a fɔ de ko n bɛ fɛ ka kɛ karisa ɲɔgɔn ye sinon ne bɛ fɛ ka kɛ Mohamed Kane yɛrɛ de Mohamed Kane n yɛrɛ Mohamed mɔgɔw ko k'i bɛ ale copier k'i ka dɔnkili genre bɛɛ ni ale a ta ka surun ɲɔgɔn na ayi c'est à dire que ne voix in Ala de y'a di ne ma d'accord hali ni ne ye Umu Sangare ka dɔnkili da i bɛna fɔ n bɛ ka Umu copier ne yɛrɛ ka dɔnkili genre in de ka di n yɛrɛ ye d'accord ale nan'o sɔrɔ o bɛ yen o bɛ
i ka dɔnkili genre ye jumɛn i ka genre yɛrɛ ye genre jumɛn bon ne ka bamanan don wa ou bien an bɛ bamanan kɛ an bɛ zikiri kɛ an bɛ jelifɔliw kɛ anw bɛ c'est à dire musique kɔni kɔnɔ anw y'a kalan cogo min na sans limite an tɛ min dɔn an t'o dɔn dɛ sinon an bɛ min dɔn an b'a bugɔ ka tɛmɛ bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ok awɔ Mohamed delila ka tournée dɔ kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Mali kɔ kɔnɔ ma wa dɔnkilida sababu la ayi kan to Côte d'Ivoire de n ye tournée boloda mais n danna dugu fila ma o la parce que min bi ɲɛfɛ a ma kɔnɔ jɛya n ye d'accord mais Mali kɔnɔ yan an bɛ ka tournée boloda yan janvier kalo an b'a tournée o daminɛ d'accord Wasolo maraw ni Kita maraw inchallah d'accord an bɛ ala deli ala k'a diya ala ka sababu ɲuman di Mohamed an bɛ fɛ k'i ka numéro di sisan filɛlibagaw ani lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma d'accord bon i b'a fɔ ye n'i ye numéro d'u ma n'o bɛna n wele o k'a kɛ wari ci ye d'accord voilà n'i ye numéro di d'accord n'u bɛ n wele o k'a kɛ wari ci ye d'accord parce que artiste mako ye wari de la ka baara kɛ diɲɛ ma don o don voilà kosɛbɛ bon an bɛ 76 92 96 04 o ye n ka numéro fɔlɔ ye dɔ nin ye 90 75 09 48 o ye numéro filanan ye d'accord nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mohamed ka projet jumɛn zikiri ni dɔnkili kɔfɛ quoi ne projet wɛrɛ b'i bolo ka réaliser projet ka ca i n'a fɔ surtout an hakili bɛ min na parce que ne ka projet kɔnɔ actuellement ne b'a fɛ ka fɛn mun kɛ a ma se n k'o bɛɛ fɔ mais actuellement mun bɛ yen an bɛ clip dilan an bɛ son dilan donc studio b'an bolo donc studio b'i yɛrɛ bolo d'accord i ka studio tɔgɔ MK d'accord MK Prod awɔ donc n'i y'a mɛn musique la MK walima clip kan MK donc o y'anw ye mais i ka studio bɛrɛbɛnnen bɛ i kelen ma walima i ni bɛɛ jɛlen don ni bɛɛ jɛlen a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye d'accord u bɛ na ŋɔnifɔlaw bɛ na dongɔniw bɛ na zikiridalaw bɛ na d'accord a caman bɛ na awɔ an b'a caman kɛ d'accord inchallah an bɛ se min na an b'o kɛ en fait d'accord Mohamed i ka baro ka ca kosɛbɛ nka wagati yɛrɛ kɔsɔn an bɛ baro ɲɔngiri ni yɔrɔ la n'Ala sɔnna an bɛna kuma di ma sa n'a sɔrɔ misali dɔ bɛ fɛ ka lase maliden bɛɛ lajɛlen ma walima diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ma i bɛ o misali lase an bɛ sɔrɔ ka dakurun labanw d'i ma ok alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka an ka émission in su kosɛbɛ Sangare e yɛrɛ folen don parce que ni aw journalistes tɛ anw artistes tɛ se ka kɛ fɛn ye parce que il faut que aw ka gɛrɛ an na k'an kɔnɔta don an bɛ min fɔ mɔgɔw bɛ min faamu quoi donc c'est important que aw kan ka fo aw folen don ala k'aw bolo mɛn baara la k'a nafaw d'aw ma ok an bɛ min fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna bɛɛ il faut que farafin k'a ɲɛ yɛlɛ an m'a fɔ a ɲɛ tugulen don walahi mais n'an ma ɲɛ yɛlɛ a ma nɔgɔn adamadenya diya ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de ye mais bi a ma nɔgɔn dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali la yan réseaux sociaux kɛlen don ka bɛɛ halaki awɔ parce que an kan ka ɲɔgɔn sutura cogo min mais réseau kan de an bɛ ɲɔgɔn buruja quand c'est comme ça mɔgɔ suturalen dɔ n'i ye nana o buruja i y'a malo i y'a ka denbaya malo ala dun ko k'an ka ɲɔgɔn sutura ale ala ka an sutura mais n'an ye ɲɔgɔn lebu a ma nɔgɔn donc an bɛ min fɔ maliyɛnw ye an ka réseaux sociaux ye an k'a bɛrɛbɛn réseaux sociaux bɛ mɔgɔ mako ɲɛ k'a sɔrɔ a ma mako tiɲɛ donc an ka baaraw cogoyaw yɛlɛma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fana o de bɛ na ni sabali n'aw kɛra ɲɔgɔn fɛ i b'a ye ko caman bɛ yen a b'o an badɔ ni ɲɔgɔn ye mais n'aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ foyi tɛ ɲɛbɔ donc min ye ne fɛ k'a fɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que jamana ka avancer ok an bɛ taa an ka ɲininkali laban la sisan Mohamed i ka baara in na i ni mɔgɔ dɔ jelila ka jɛ nimisara min ka jɛ la wa nimisara min ka jɛna ayi ne tɛ nimisa maa ka jɛna koyi cogo di parce que ni ne jɛna n'i ye fɛn kɛ min man ɲi i b'o dɔn ne la o n'i y'o dɔn ne na i b'i yɛrɛ ta dɔrɔn ne tɛ nimisa maa ka d'accord artiste jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jamana kɔnɔ artiste jɔyɔrɔ ye ka jamanadenw hakili dayɛlɛ de o de ye artiste jɔyɔrɔ ye ka jamanadenw hakili dayɛlɛ n'i ka kumaw ye o de ye artiste jɔyɔrɔ ye bon ni bi dɔnkilida grand sœur Kote k'a kɛla sotarama ye n'i m'a digi a tɛ mɛnɛ o ye tiɲɛ ye wa d'accord ok bi dɔnkilida ye sotarama ye koyi n'i m'a digi a tɛ mɛnɛ donc dɔnkili tiɲɛna k'a tɔ to an ka don an ka bila an ka bɔ an ka don tan n'a kɛra ten i b'a ye min bɛ tolo de bɛ caya jamana kɔnɔ
ɲuman tɛ caya parce que dɔnkili min bɛ ka da en fait ɲuman tɛ donc dɔnkilidala yɛrɛ ka rôle ye min n'a ye min ye jamana kun kan n'a ma ɲi don studio la a y'o fɔ k'o kɛ message ye u ka lamɛn o ka bila donc dɔnkilidala ye wajulukɛlaba de ye d'accord ouais dɔnkilidala ye wajulukɛlaba de ye mais sans dɔnkilidala o ye showkɛlaba de ye d'accord ayiwa e yɛrɛ bolo dɔnkili bɛ dilan cogoya di parce que i mɛnna dɔnkili la dɔnkili dilan cogo min a bɛ dilan ni hakili de ni hakili ma sigi dɔnkili tɛ se ka dilan n'i kun gannen don i da ye sunɔgɔ n'i wulila lafiya kɔnɔ i bɛ se ka dɔnkili ɲini i b'a sɔrɔ awɔ dɔnkili bɛ dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mamadu yɛrɛ b'a ka dɔnkiliw a b'a sɛbɛn wa walima i b'a bila i kunkolo la i b'a mara de ne t'a sɛbɛn d'accord ne tɛ dɔnkili sɛbɛn ni ne ye biti sigi ka ban ni biti kɛla min sago ye n bɛ n sigi sisan ka biti de lamɛn n bɛ se k'o daminɛ l'heure 1 l'heure 2 n bɛ se k'o kɛ sigili ye kunna dɔɔnin n bɛ ka a infante d'accord donc n b'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn n bɛ don studio la a tɔ bɛ jigin n kɔnɔ yen la n'a banna n b'a répéter sisan ka bila mémoire la ça va k'i bɛ balo cogo di k'i bɛ balo cogo di ko n bɛ balo cogo di n bɛ balo Ala ka sutura kɔnɔ d'accord awɔ n bɛ balo Ala ka sutura kɔnɔ sinon ni jɔn balo tɔli yɛrɛ ma a ma nɔgɔ dɛ ok Ala de bɛ jɔn balo ko ladilikan dɔnkilidaw tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ mun baara ninnu baaraw kɛ i bɛ mariage kɛ walima i bɛ baptême kɛ walima i bɛ diinɛ kɛ i kan ka fɛn caman kɛ dɔnkilidala ye qualité dama ye dɔw bɛ yen ni olu donna studio kɔnɔ k'a bɔ i b'a fɔ ko ni ɲɔgɔn dɔnkilidala tɛ diɲɛ kɔnɔ d'accord mais n'u jɔla mariage yɔrɔw la walima spectacle baw la i bɛ tigɛ o la Ala man kɛ o dɔ ye d'accord ni n ka studio lamɛn ka live lamɛn i b'a dɔn min ye min ne bɛ min dɔn ye live de ye ne min dɔn o y'o de ye studio kɔnɔ an y'o kalan bi d'accord mais live an b'o dɔn n'i bɛ fɛ ka Mohamed dɔn kosɛbɛ i b'a bila i ka sumu kɛnɛ kan i b'a dɔn d'accord i b'a dɔn ok ko ni kɔfɛmɔgɔ y'i wele u bɛ fɛ ka taa n'i ye kɔfɛla la yalima i pɛrɛnna k'o baaraw kɛ n pɛrɛnlen don d'accord n pɛrɛnlen don ni n ka cɛdenw bɛ yen an bɛ taa bila dana ka se d'accord Mohamed an bɛ bi babu an b'a ɲɔngiri nin yɔrɔ la wagati kosɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnna ka an bisimila n'an ka masala i bɛ dakuruɲɛ laban ka welewelewa lase artisiw zigiridalaw malidenw bɛɛ ma k'i kan fili an bɛ jɛmukan kuncɛ alhamdulillah o ɲɛna o diyara n ye i ko n ka kumakan laban lase artisiw ni zigiridalaw zigiridala ni artiste bɛɛ ye kelen d'accord a bɛɛ ye kelen a foyi ma bɔ foyi la d'accord oui en fait min ye dɔnkilidala kojugu ye o ye kumakan min bɛna bɔ i da fo de ka kɛ kumakan ye kumakan min sabatilen don dɔnkili banna quoi kumakan min sabatilen don ne ka dɔnkili la ne ko kana sɔn da ye diɲɛ mɔgɔ la ni ne ye karisa furu kala don n nana ka na nkalon da la est ce que m'a tɔɲɔ ni n t'a fɛ n b'a furu wa ni y'a furu est ce que n kan ka nkalon da la bon mɔgɔw ko jara dɔnkili la alors que bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'i ye muso furu k'a ladon i kana sɔn da la min t'a la quoi hali n'i bɛna furu sa kana to a somɔgɔw ka bɔ a sɔn kalama sinon i b'a kungo gɛlɛya voilà donc dɔnkili yɛrɛ n'a kɔrɔ don ne tɛna dɔnkili da kɔrɔ tɛ min na oui donc artisiya ni zigirida bɛɛ ye kelen ni zigiri wagati nana i b'o kɛ i bɛ se o de la ni artisiya wagati nana i b'o kɛ o man k'u bɔ ɲɔgɔn na quoi o man k'u bɔ ɲɔgɔn na awɔ donc n bɛ min fɔ ye zigiridala baara kɛ artiste baara kɛ nafa b'o de la ni kuma ye n'i ye baara kɛ i ka baara de nafa b'i ye quoi voilà c'est ça la vie an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago k'an ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago kɛ voilà Ala k'o dugawu amina an b'a fɛ i k'i kan fili jɛmukan tɔgɔ ye zigiri yelen télé Numpeso TV an bɛ Facebook YouTube sanfɛ an b'a fɛ i kan fili an kanubagaw ani i yɛrɛ kanubagaw b'a laminɛ kanu ka di n ye kanu man di n na badenya ka di o man di n na teriya ka di o man di n na kanu duman ka di n ye kanu man di n na ni hakili la fɛn wɛrɛ kɛlɛ don ja ye ko kɛlɛba man di a yafa n ma ne nɔ tɛ fama de y'a kɛba ye mama ma labila an ju ye a ma labila mama Ayisa ma ne labila je m'en fous ne ka sira tɛ kɔkuma la a ye sigi ka ɲɛfɔ ni baara t'aw la baara bɛ ne la ne bɛ n ka baara la merci
Voilà, an bɛ foli ni tɔni an b'a d'i ma Momɛdi i ka wuli ka jɔ ani ka cɛsiri la bɛɛ sɔnna ma k'i kan ka di an bɛ foli an b'a lase i ma Nunpeso télé lajɛbagaw anw b'an ye Facebook ni YouTube sanfɛ an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ minnu bɛ jamana kɔfɛ an ka badabada foli bɛ u ye u sera k'a dɔn k'an bɛ baara min kɛ k'a ka d'u ye kosɛbɛ u ye groupe sigi an tɔgɔ la jamana kɔfɛ an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn minnu bɛ Faransi Côte d'Ivoire Gabon Sénégal Guinée Équatoriale ka taa se Mauritanie ma Algérie an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na ani Momɛdi Kanɛ an n'ale de tun bɛ ka masala ni bɛɛ kama ko Prince Momo an n'ale de tun bɛ ka masala bi a ka dɔnkiliw kan caméra la Ismaël Jabate ale bolo tun bɛ nɛgɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka se a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ tun bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan Momɛdi an y'o de fɔ aw ye a kan ka di wa a bɛ aw bɛɛ ka bila la aw minnu b'a fɛ ka maraji d'a ma aw minnu b'a fɛ ka denguni d'a ma aw minnu b'a fɛ ka diinɛ ɲɛnajɛ d'a ma wali kelen aw minnu b'a fɛ k'a ta contrat la a bɛ aw bɛɛ lajɛlen kama a bɛ se ka numéro ta dɔrɔn a bɛ numéro sɛbɛnlen an ka écran dugumana a bɛ se k'o ta dɔrɔn a b'a wele ni Ala sɔnna ma aw ni a bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa a bɛ se ka kɛ sababu ka dɛmɛ don a fana ma cogoya min na i n'a fɔ a ye message dɔ lase c'est très très important a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na a fana bɛ luwanse la anw kɔni ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ ye walasa an ka artistes fana bɛ se ka bila lafiya la cogoya min na aw minnu bɛ yen nɔ ni aw y'a kanu ni aw bɛ se ka a bolomagɛn nisɔn ye walima aw bɛ se ka bolomagɛn ni nafolo ye a fana bɛ se ka bɔ luwanse la a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ halala du kɔnɔ cogoya min na Mali kɔnɔ yan an bɛ o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ni min sera k'o kɛ a ye o de y'an ka laɲini ye cogoya min na an b'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n'anw donna aw minnu gasi la an bɛ yafa belebele an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ baro tun don walasa ka se ka a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn cogoya min na o baro de tun don u ka ɲɛsin a ma cogoya min na an b'a fɔ aw ye wa salam aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. Merci.